Pois sucré ni dɔw b'a fɔ a ma ko cɔgɔn, ale sɔngɔ gɛlɛyalen don an ka jamana kɔnɔ waati ninnu kɔnɔ. O bi sɔrɔ lahalaya caman fɛ. Cɔgɔn yɛrɛ sɛnɛyɔrɔ fo kana se a tayɔrɔ ma, ka na n'a ye Bamakɔ sugu kɔnɔna na, o ye gɛlɛyaba ye waati laban ninnu kɔnɔ. N'i ye ɲinan cɔgɔn yɛrɛ sɔngɔ da salon ta kɔrɔ, fɛn min ye cɔgɔn feerelaw ani cɔgɔn sannaw caman y'a jira k'a fɔ ko cɔgɔn sɔngɔ gɛlɛyalen don ɲinan. An ye wulikajɔ kɛ yaasa ka taa sugu kɔnɔmɔɔw hakili la dɔ o kan. An ka jɛ k'aw lamɛn. Ne ka baara bɛnnen don cɔgɔn feere ni fɛn ti baara caman b'a kɛ. Wa ne bɛ taa cɔgɔn ta Sikaso dɔɔni. Cɔgɔn la a gɛlɛyala parce que san ma sɔn. San tɛ ka laban sɛnɛ kɛcogoya kama dɔ farala a sɔngɔ kan. Parce que salon ta ma se ka ɲinan lasɔrɔ. Kura mun sɛnɛla o kilisela k'o bɔ o kɛnɛ ka n'o d'a ma an bɛ k'o feere an bɛ t'o ta ka n'o feere. Wa kilo yɛrɛ a bɛ a tun bɛ 130 150 mais a nana 160 ka da wagati n'a cogoya kan. Détail bon ne bɛ détail de kɛ an b'a a détail 160 awɔ 160 150 a b'o fila de la a ma gɛlɛya quoi. A ma gɛlɛya ka tɛmɛ salon ta kan fɔlɔ quoi. U bɛɛ bɛ da kelen na quoi. Wa o to ma nafa ka bon a ka ɲi mɔgɔw ma quoi. Ka ɲi mɔgɔw ma mais cɔgɔn yɛrɛ a ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ a ji bɔli ka di mɔgɔw ye mais kurantigɛ ko in dɛ o de bɛ ka parce que cɔgɔn tɛ sɔn ni a dilanna kɔni ni kurantigɛla dɔrɔn a bɛ tiɲɛ a tiɲɛ ka di quoi a dilannen tiɲɛ ka di. Donc sinon a bɛ marché a ka finteli in yɛrɛ la a ka fisa mɔgɔ ma. Bon a ka gɛlɛn bi a prix an bɛ ka feere 160 bi tɛ an b'a feere dɔw ma 150. Bon fɔlɔ la an tun b'a feere an bɛ don a la wagati min na an bɛ ka feere 100 bon sisan a gɛlɛyara a taara fo 160. Dugukolo ne sɛnɛfɛn dɔ don kuma dɔ la a bɛ ɲɛ kuma dɔ la a tɛ ɲɛ. O de kama a ka gɛlɛn nin wagati nin kɔni kɔnɔna na. Bon kami salon cɔgɔnko la gɛlɛya kɛra a daminɛna salon ka na ɲinan na a gɛlɛya daminɛna kami salon. Ɲinan yɛrɛ a ma jigin a ma na 120 yɛrɛ la ɲinan an ma feere. Bon hakilina min bɛ ne na bon a bɛɛ bɛ samiya de bolo quoi. Ne samiya jara sɛnɛfɛnw bɛ ɲɛ mais ne san mana sɛnɛfɛnw tɛ ɲɛ dɛ. Ne sɛnɛfɛnw ɲɛna fɛnw bɛ jigin mais tant que n'olu ma ɲɛ fɛnw tɔ tɛ jigin. I n'a fɔ aw yɛrɛ y'a ye cogoya min na, maa caman ye hakilila di nin koɲɛ in kan min ye cɔgɔn yɛrɛ sɔngɔ gɛlɛyali ye. Lahalaya caman de y'a to cɔgɔn sɔngɔ gɛlɛyala an ka jamana kɔnɔ. Nka bɛɛ lajɛlen kɔni da bɛnnen don a ma cɔgɔn yɛrɛ salon ta ani ɲinan ta ye ko cɔgɔn gɛlɛyalen don hali n'i y'a sɔrɔ ko dɔw kɔni a jira k'a fɔ ko dɔw kɔni bɔlen don a la